بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين بمن أندري كرو ربنا فلا ما فويني واتي دوكرا بمن كم بندقة أنت سالك وسبب ما بسر الله بيتشمام من غجة بيتشمام سكتولا من تبرد مه بمن كم بيتشمام من تبرد مه بيتشمام من ولا دكتشا parce que mun bona mi deliga fiye ngo bona jamanto me écoutez bo yakina awo bon andre ni ne ko ini soko mo ibado muna do ko ne ma ko sigi mo ya kele bi damne ni foli balide oiche muna bon en fait no abodea tamashe folo ye foli ni ne mo ko ne nyogo ye akanga nyogo fu folo nam na mo nyogo fu abisega ke abe wati muna aboy nyogo fu ka keno wati ni o make abisega ni funu ni furugu do ye namu fando fe ni dimi nana iba ka fo bisega kele soro telia sikatola parce que foli koro wore ne bisega koro mi fo foli la o ye ka imo nyogo nyinga abe wati mina yala bashita la wa foli koro wodi tubarikal ni ne nyogo ye namu ne ko sisa abla ni sokoma namu a koro fanati e ba fo ko mba ni sokoma fo ko bashiti namu foli nye nyini ke woro nyini de ka nyeshin ila halama ni gelati namu wala ni dekuntika ayo onga ni o make abina fo ko aye asende ya ko froje o pana jose nyana ma do kuna able ayo bamanande do ko ni man na folotigi ni waso meni joro na folotigi ni waso me ani joro fana waso ani joro wodi na folotigi do ko ni o chen emuna mando akadi na folotigi ka yira mo la ka foko female ku sebale aywa onga ajorole no fana sawla bimisika kaka mo bisika nyangata la sama kasobu ka kunwari namu wala semi mbawo kan awuri kama abe foko ani wasu ina furtiga ere talando e aywo chaman bake na do fana be ulutake awo do be ulutake nga na furtigi famba be wasu ablay abi wasu o na furtiga talande do o joro fana o ya do ya ablay aywa do fana ko ma ko fanga tigi wasu me ani kamana gafana oichi ibi kamana ga sabula kuma do ita do ni amina ibi ga munke na kare jama famba ye o ni jama tana na wuli kama namu parce que ibi kuma munu fo kuma do ani ibi wale munu ke iba ya bika jama de tola o joro kun ye munye yala nebna ne mun ka bi jama ye wala ti jama ye o joro kun do de Allahu akbar o joro kun ba fana ye namu ibi afana kada e ka fo ko ka fanga yira mo la ka yanga yira mo la namu o fanga yira tala e ka yira ka fo ko sebenye misina o fanga tala e aywo o ka fo ko fanga tigini waso ani kamana ga a fo ko yen nundi fanga tala e waso yi o kamana ga fana kunti dore namu yala mina munke abija jama yawa ayyo Allahu akbar aw bismillah ala bien dene namu avril kalo kle temps ani kelen soro samba flan mugani fla sungolo kle temps soro namu fasiri boy sebene ke fasiri gafo kono amna la je frete fula mi ka se ka kuma bodo nya fam goye famel ka se ka sura ko lable le républicain ala sementia ka foko kulumunu malaka malifine tugu sengor madu olu ya nyini marfa be je kulu fon fam munu mbolo no e groupe armé ko ka marfa mne ula ani ton fon féminin ni aski ku shia ku des associations à caractère ethnique ni shia do keleno ka ton do sigi jabane ngono ko ka ton belaje de ci ablay mura ko ministre sega selu daile no ani ko ya nyini ka fo fere do ka ke wasami mbatu wisiga temenga do dugingo no save sera fe chumina mali bamancha wala temani sakele sirati la halsa nam hajira ka foko ma tan kononto fintu hajira ka fulu dangar ke wulula ani bamanchi kulu sawa ablandan ko dansra ka kare wulula ka keni nyefol do ya blay ay l'indépendant
a jira k'a fɔ ko sɛgɛsɛgɛli dɔ kun laɲini kɛra diɲɛ tɔnba la k'a fɔ ka kɛɲɛ ni muru lahalaw ye ko sɛgɛsɛgɛli ka kɛ sɛgɛsɛgɛli minnu ni maa nana f'u ye k'a fɔ a y'a kɛ tan u ka tiɲɛ fɔ mɔgɔw ye ni o ye enquête indépendante ye a bila nana ko Russie jamana ma sɔn a ma o kɔfɛ ka jira k'a fɔ ko pangu jamana ɲɛmaa ka pankuru sanni ani finitigiw ka pankuru ŋa kɛlɛkɛminɛ dɔw sanni ko la min kuma ciyalen don kosɛbɛ o ko Mustafa Ben Barka ani Sidi Mohamed Kanyasi ani mɔgɔ wɛrɛw ko olu kɔni a jira k'a fɔ kan ka minɛ a bila ye min yɛrɛ fana bɛ tali kɛ Mali finitigiw ko mura kɔfɛ k'u bɛ nɔbɔli baara dɔw la nin waati la Minaka Ansongo Burem Tombouctou Nara ani Sikasso yɔrɔ dɔw la a bila ye Koniba Sidibe ale ni maa duuru wɛrɛw ko olu kɔni ka M5 RFP baara gulonna fɔlɔ yani k'a to u ka gwɛn pewu ka bɔ tɔn ɲɛmɔgɔso min bɛ wele ko comité stratégique du M5 RFP ɲɔgɔn janfa dabɔra ayiwa lise ko wele n'an bɛ taa misi o cɛ ka t'o la Ousmane Doumbia ni ale mais dɔ bɛ se dɔ ɲɛ dɛ o tiɲɛ ko halan bɔra ɲɔgɔn fɛ dɔ bɛ se dɔ ɲɛ dɔ bɛ se dɔ ɲɛ nka n'an bɛ taa an bɛ se a bila yen mɔkɛ de y'o fɔ ne ko ala bɛ taa ɲɔgɔn fɛ n'aw bɔra ɲɔgɔn fɛ o dɔ bɛ se dɔ ɲɛ o siga t'o kuma la a siga t'o la dɔ bɛ se dɔ ɲɛ jagoya ye ayiwa hali n'aw wulila ɲɔgɔn fɛ dɔ bɛ se dɔ ɲɛ ayiwa lise ko Ousmane Doumbia ni ale M5 RFP kunnafoni di cakɛda kulu ɲɛmɔgɔba ye o k'a jira k'a fɔ ko M5 RFP kɛlen don tajuru sara yɔrɔ de ye sisan ni gɛlɛya bɛ minnu ni minnu cɛ se bɛ minnu ye k'u fana b'u faga digo kan ka ko dɔ kɛ olu la nɛgɛ bɛ nɛgɛ tigɛ mais a bɛ kɛra fagama yɔrɔ la o bɛ tiɲɛ a bɛ siga t'o kumaw la ko ka mɔgɔya dɛmɛ hukumu kɔnɔna na les Échos mɔgɔw kɛlen don ka minnu salo kɛ falajɛ mɔgɔ minnu bɔra u sigiyɔrɔ la ka sababu kɛ kɛlɛ ye olu sigi b'a la ka ɲɛnamaya cogo di gɛlɛya jumɛn kan u ye ɲinini dɔ kɛ o baara taabolo kan a bila an dan ko nin waati ninnu na i b'a ye lemaniya wala danaya ala la ani Bamako baroda caman sisan ko sɔsɔlu ni kumaw kɔni b'a la ka kɛ kosɛbɛ sisan silamɛw ni chrétiens ka sun lahalaw kan a bila yen le sort faso ka fasiri ko jamana ɲɛmɔgɔ ye ministre fila ci ka taa mura o ka taa balofɛn dɔw di u ma ni fɛ ka taa se dalanw ani magoɲafɛn caman wari ma ani nafolomugu dɔ o ko ka di duguma wasa ka se ka dɛmɛ don mɔgɔw degunenw ma a bila yen ni minɛ ka bila i da la ka fɛn dalankolon ye le challenger a kɛmɛ ka ja dɔw bɔya ka jira k'a fɔ ka se san 2000 ni ka daminɛ san 2020 laban yan fan ka se san 2022 daminɛ ma a bila ko Mali maaba caman dara a kɛmɛ ka Musa Traoré ja a fɔ u fara u dara bamanankan dɔ kɔ u ma fa u dara an tɛ bamanankan ye kɔrɔbɔrɔ ye n'i b'a fɔ n k'a mɛn de dara n'i ko dara o y'i sunɔgɔ ne fɛ a ko sara n b'o fa ko jɔna ayiwa ne ye kɔrɔbɔrɔ de ye ayiwa a b'a fɔ ko u fatura o bɛ n b'o faamu teliya la ayiwa kɛmɛ ka Musa Traoré ja ni a tɛ de ja i bɛ ka ja olu ye mɔgɔ ye Modibo Keyita ja minnu ye jamana mara madame Keïta Sidibé ja ninnu bɛɛ ye maye mara awɔ minnu kɛra ɲɛmɔgɔbaw ye o y'o 3 ye minnu yɛrɛ fana kɛra faga ɲɛmɔgɔw ye o dɔ ye Modibo Keyita ye Keyidama Sumeli Mayiga ani Jango Sissoco Keyidama Sidibé olu fana jaabiya ani chef de file de l'opposition fana jaabiya Soumaïla Cissé kɔni y'a jira sa k'a fɔ ko nin waati in kɔni kasa goyara kosɛbɛ Mali jamana kunna bila ye o kɛ cogo di an ka lasigiden min bɛ diɲɛ tɔnba la ni o ye Isa Kɔnfuru ye ale y'a sɛmɛntiya k'a fɔ kalataw kɛli ka segin jamana mara ka wasa jamana ka se ka mara ka kɛɲɛ ni bɛɛ y'a faga taabolow ye k'o ye jamana marabagaw ka haminako ba dɔ ye bi o kɔfɛ ko balofɛnw sɔngɔ gɛlɛyalen don kosɛbɛ jamana in kɔnɔ ko jago ko minisiri ye ɲɛfɔli dɔw kɛ a ko sababu kan a bila n dan n se ka t'o la la sentinelle ko yala Mali finitigiw ko mɔgɔ kan ka se ka jalaki bi u kan wa ayi e y'a jaabi ayi
ayo ko na jele ko buga ya jele ko ya raka o chen abla ko jate ganga minute akanga minute ali ni nya fo ndel la ga fo ngo barala filiti ban c'est bon o nga hal ni filu kera mati deni dengo jibo nyon fe ba mono ko dembe biya takaba wolu fona chen donc filiti ba mo mi ma fe ko ka nyaawi chen de no te min ta fa ganye ati chen bolo anga jate minute an na kina fo ko wala ka minga ko alabara de do ko filitala ouais an ga jate minute ulubu ni di pour ka yere ka lafia voilà kuma do yere kun soro fana ma nya soro yere yini do se ko do ke est-ce que to la kuma do yere o fana mi se bla yere yini mine ko ni sanchana jate kalola o chen an ga tani ko nu yo buluka an ye malidew ne amaka chugo fini ma no ga be ko sukuna bla est-ce que to la oko gɛlɛya min bɛ nin waati la Mali ni jamana ni BMS ni BCEAO ni ɲɔgɔn cɛ oko pari kiiritigɛ so kɔni jaabi dɔ di ka jira k'a fɔ ko CCGA oko olu kɔni ye latigɛ mun kɛ a jira k'a fɔ o de ye tiɲɛ ye nka ko a ko kɔni BMS tɔ curuna ka taa fɛ a bila ye o man ɲi dɛ le Malien finitigiw ka kiwara di soba ɲɛmɔgɔba ni o ye colonel Suleiman Damele Diripa la a y'a jira k'a fɔ kuma minnu bɛ fɔ wasa ka se ka minnu ka laɲini ka se ka Mali finitigiw galabu faga wala ka kuma fɔ minnu b'u ladimi ko tɛna yɛlɛma foyi don finitigiw ka wuli ka jɔ ni cɛsiri la ka banmaciya wala kɛlɛ a bila ko Dr. Umar Marko ye jalaki min ta ka ɲɛsin Mali finitigiw ma ko Umar Marko kun kan ka jalaki bi minnu kan ko a filila olu la a bila colonel Maliki Jaw CNT la ko ale kɔni ye Choguel Kokala Mayiga wele ko a ka kow bila o minɛn kɔnɔ a bila dan régiment mɔgɔw bɛ labɛn na walasa k'u ka tɔnsigiba min wele ko congrès ko sigi sen kan o bɛ kɛ sababu ye k'u kɛ cogoyaw bolo u ka se ka u ɲinyɔrɔ ta jamana bolila gɛlɛya in kɔnɔ a bila dan parti miiriya mɔgɔw fana ka hakilila falen kɛnɛba dɔ sigi ko a kɛra sanu jɔyɔrɔ bɛ se bonya cogo min na an ka jamana bɔ nɔgɔla fɛrɛw sabatili la o kuma kɛra o kan kosɛbɛ a bila l'alternance b'a kuncɛ ko Gwanyo Kulubali kɛra IRD ɲɛmaaba sabanan ye a bila dan ko